Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump tun welelen do Miami bɔgɔ jeninen ka kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. A sera ye kuma min na n'a ka taabolo ni kɛwalew ye min bɛ a yɛrɛbakun kofɔ. A sinsinna kan i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kɛ san caman tɛmɛlenw kɔnɔ cogo min na. K'ale ma kojugu fosi kɛ, ko taabolow de bɛ ka taa politiki ko kun ka ɲɛsin a ma. Nga a waati ni gɛlɛya tun tɛ se ka sɔsɔ. Ka d'a kan a kayan ka jalakili 37 minnu taara ka ɲɛsin a ma bɛɛ lajɛlen jaabi. N'o dɔw de ye k'a fɔ k'a tun ye jamana ka foroba gundola gafe dɔw ta ka taa n'o ye a ka so. I n'a fɔ kiiri jalatigɛlikɛlaw n'o ye procureur ye y'a lase cogo min na. N'u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko nin baara minnu kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump fɛ bɛna sɔn ka dan sigi jamana ka lakana ko la ni k'a sɔrɔ a tun ye a kunnafoniw jɛnsɛn. Ministre min sigilen do kiiriko kunna kɔni ye nin jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen labila jumadenw min taara ka ɲɛsin jamanatigi Trump ma n'o ye jalakilikan 37 ye. 31 b'a la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin jamana ka lakana o gundola gafew kun kan. A jalakilikan tɔw bɛɛ ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ka kumakan dɔw ma minnu jatilen do kumakan kolonw fɛ a ka laseliw kɔnɔ ani fɛnɛ ka ɲɛsin New York o lahalayaw kunkan ko ma. Jatalaw ye Trump ka ja dɔw labɔ, ja minnu na a ɲɛkɔrɔla dibilen do kuma min na a tun jɔlen do kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. A yirala k'a fɔ ko dan o bɛ a ka jaw labilali la jama la. Ko fɛn min ye jatala fan o fan ye ma yamariya ka don jamana ka kiiritigɛ soba kɔnɔ min kɔnna kiiritigɛla dɔ fɛ ntɛnɛndon wula fɛ n'o de senfɛ a y'a ɲini kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ ko fɛn min ye kumakɛlan ye n'o ye telefɔni ye mayan ka don kiiritigɛ so kɔnɔ u bolo.